ni Mali kunnafoni ye k'aw kunnafoniya Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan wuli i ka i kunda Play Store kan i ka Mali kunnafoni application kɔri dɔrɔn k'a sigi i kun cɔyi o ma kɛ e maa min fɛ dɔrɔn kunnafoni de bɛ se suri i kun i ko ntɔn Mali kunnafoni a fɔ kunnafoni soba. Sɔrɔ a caman sigilen bɛ k'aw ɲɛmada k'aw ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Mali kunnafoni TV bamanankan kunnafoni na min bɛ lawalawali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ a ye nin ye a kuma selen ye bakurunba kunnafoni a y'aw dan. Kunnafoni daminɛ la sa Isa Kaunjim ni ale ye CNT o ɲɛma danga naaninan ye wele bilala a ma a taara kan o kɔnɔna la kokoba naani ni ɲɔgɔn cɛ a yiralen don k'a fɔ ko communicati kiiritigɛlaw de ye wele bila Isa Kaunjim ma ka d'a kan k'a fɔ ko jalakili bɛ a nɔfɛ a bɛ fɔ jalakili min ma ko atteinte au crédit de l'État o yɛrɛ ye jalakili jumɛn ye sa ka lagosi ta ka kɛ ka jamana ɲɛmaaw sɛgɛrɛ ko o ye flagrant délit de ye ni a bɛ fɔ o ma ko tantɛgɛ ma ko e ma o ma ni i minɛna o kɔni na i bɛ ta cɔyi ka t'i bila kogoba naani o ni ɲɔgɔn cɛ Isa Kaunjim ni ale ye CNT o ɲɛma naaninan dankan ye ale ka kiiri o bɛ tigɛ bi juma tribunal o kɔnɔna la communicat tribunal kɔni. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa an bɛ taa dire o kɔnɔna la cɛ marifatigiw binna kunun dire poste de police o kɔni kan sa u ye biro 3 kɔni jeni ani u taara ni minan dɔw fana ye o waati kelen na dire campement o kɔnɔna la u bolila cɛ dɔ kɔ u yɛrɛ ɲinitɔ marifakisɛ ye maa 2 bɔnɛ u nin na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa an k'a dɔn k'a fɔ Bankasi ni waati in na kɔnɔw kɔni don bɛ Bankasi forow kɔnɔna la u bɛ ka Bankasi forow bɛɛ kɔni tiɲɛ wa u bɛ ka u sɔki yira kɛra k'a fɔ Bankasi sɛnɛkɛlaw fɛ ko san o san nin kalo in mana se a camancɛya fan ma ko kɔnɔw kɔni de bɛ suru olu ka sɛnɛkɛyɔrɔw kan wa u b'u ka sɛnɛfɛn bɛɛ lajɛlen kɔni k'o don ngalama la. Kunnafoni laban sa waribon kasabi labaarakɛla cakɛda olu bɛ tile 3 baarabila la ni tile 3 baarabila in a kasara barika bɛ ka bonya jamana kɔnɔ sabu sefa wari miliyari 10 kɔni ɲɔgɔn caman o de bɛ yoyayo la yirakɛla k'a fɔ waribontigiw ni jamana ɲɛma k'u ka sigi ka fɔ kɛ yaasa bɛn bɛ se ka na u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na baara bɛ se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na ka sɔrɔw la yiriwa an ka jamana o kɔnɔna la. Yɛrɛsagokɛ o bɛn bɛ Sonsorobugu ka tɛmɛ Sigidugu kan ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Mali kunnafoni ka compte Facebook a n'a ka compte Twitter kan an lajɛbaw k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn bi juma tile hɛrɛ Ala k'o di anw ni aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛn kunnafoniya wɛrɛw olu kɛnɛ kan.